ala ka hɛrɛ k'a ye ala k'an sago d'a ma ala ni ala kira bonya k'a ma sɔli ala nabi misiri kɔni a dayɛlɛ maa ye sa dɛ fɛn min maa ye sisan o ye alabato de ye misiri jɔkun y'o de ye i ma da caman y'a la a da caman bɔkun ye de ye bɛɛ ka n'a kɔnɔ ni ye silamɛ ye don hali tɛmɛ dɔ n'i ka moto jɔ i b'a fɛ k'i seri misiri la o ye ala ka so ye furusiri yɔrɔ don dɔgɔtɔrɔso don furakɛlikɛ yɔrɔ don wa ko gɛlɛnw ba yɔrɔ don n'o ye kɛlɛ gɛlɛnw ye maa minnu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'i sɔmin'a la don misiri kɔnɔ i kana misiri responsable dɔ lajɛ ne n'a mɛ ne ni karisa yɛrɛ de tɛ kuma ne b'a fɛ an ka kuma dɛ nin minnu filɛ nin ye an ka silamɛw bɛ ka pan ninnu kan alors que silamɛya jɔbere ye ninnu de ye i ni maa o maa datigɛ bɛ ɲɔgɔn na yan k'a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kojugu dan don dɛ walahi n'i m'a ban i b'a ba fu ayi aw ti jɛ ka sa o layidu de talen don an bɛ baara kɛ dɛ an bɛ baara de kɛ sisan ne b'a ɲini ala fɛ misiri jɔ kɔni an bolo sisan an bɛ se ka n'ala se nɔgɔya an ye an bɛ se k'a jɔ yɔrɔ wɛrɛ mɛ yan misiri b'an bolo sa dɛ anw bɛ nin fa yɔrɔ o yɔrɔ aw tɛ ko fitinin ye dɛ donc ne jɛnna n ka villa sɔngɔ kɔ k'a donna aw kama villa sɔngɔ in walasa o n'a kɛ jɔyɔrɔ ye ne ni aw de ye alikiyama voilà bon ko in ye nin ye sunkalo natɔ don an bɛ kalo min na sa arajabu don hali ni filila ka tile kelen suɲɛ na a hɛrɛ y'i ta ye sisan ye danni kɛ kuma ye n ye a bila n ka page kan a y'a ye yan sisan ye danni kɛ waati ye arajabu kalo suabanu a bɛ falen kuma kɔrɔ ma don dɛ danni kɛ kuma don a bɛ sati kan mɔgɔw bɛ k'a ye u bɛ k'a ta k'a ci ma a ko i ye nin kɛ di fɛn wɛrɛ tɛ hakili de don sisan ye danni kɛ waati o tuma na nin de ye arajabu kalo ye n'i ye danni kɛ sisan suabanu bɛna jɔ sisan sunkaloma kɔnɔ ɲɔ in bɛ falen a bɛ falen n'a falenna dun a ji bɔli tɛ ci la o a da dɔrɔn i k'a to ala bolo kɔrɔ ye ɲumanya cɛya i bɛ baara min na kɔrɔ ala bato dɔ cɛya i bɛ sun min don n'a se b'i ye a don kana maa si kɔniya n'i ye silamɛya dɔn i bɛ tɛmɛ adamadenw ka ko ninnu kan k'i ɲɛsin ala ma walahi kan'i se nu mɔgɔ wɛrɛ ka affaire la o de bɛ adamaden ka alabato bani o de kama ne bɛ i b'a ko nin wara min bɔra ka bila woda la fo n bɛ boli ka don wo kɔnɔ dɔw ye boli in bɔra tɛ k'a tigi ma nin ye ko ye ne ka sira ne yɛrɛ de bɛna mun de ta ka kɛ n ka n bɛna mun fɔ ou bien a bɛna dɔ de ɲini na wa o tuma na n'o kɛra kaban a b'i ni ala se n'o ma juguman sira kan maa bɛ ala sɔrɔ fila maa bɛ se ala ma juguman sira kan mɔgɔ dɔ b'i se ala ma wa juguman don mɔgɔ dɔ b'i se ala ma wa ɲuman don o tuma na n'i ye danni kɛ nin kalo in na baara kelen o kelen n'i y'a kɛ nin na i ti fɔ a baraji kɔ kalo kura a suma bɛ falen o ye suabanu ye sunkaloma kɔnɔ kalo min bɛ da o kan n'o ye aramadan ye n'o ye sunkalo yɛrɛ ye o tuma na sisan suma in bɛ ɲa k'a se sunkalo bɛ ban tuma o tuma a bɛ tigɛ ka bɔrɛw fa k'a pake k'a bila i ɲɛ hali n'i ye san kɛmɛ kɛ diɲɛ na wa a b'i ɲɛ. Wala nin kuma in kɔrɔ ye nin ye o koma n bɛ k'a fɔ silamɛw ye misiri kɔni jɔra a jɔra a ka bon n'i y'a ye an ye sigilanw sigi o kɔrɔ ye kuma dɔ an bɛ réunion dɔw kɛ réunion jumɛn don ala ka réunion an ye ninnu sigi ni ala y'an sɔn jama la misiri jɔkun ye mɔgɔw ko ye nka jɔkun tɛ jama ye
ajora mɔgɔw kama ni jama tɛ n'o tɛ n'i ye jama bɛɛ bɔ quartier in na an b'a fa tu mais a ma jɔ jama kama a jɔra silamɛw kama ni mɔgɔw ye siga t'o la de jama bɛɛ tɛ mɔgɔ ye o tuma na an bɛ min ɲini dɔrɔn a y'a teliya ka na misiri la a y'a teliya ka na misiri la yanni ni quartier in ni a b'a teliya ka na yan n y'a fɔ a ye san dɔ bɛna kɛ quartier min na bonya mɔgɔ dɔw bɛna setigiw aw kɔfɛ kana yuhila a ko la k'i ye gardien ye dɛ i tɛ gardien ye mɔgɔ dɔw bɛna don dɔ olu ka se ka n'u ka yɔrɔ dɔ yɛlɛma k'a kɛ misiri dɔ ye i b'a sɔrɔ e ka kɔlɔsi y'i bolo ɲugunɔfɛn di olu bolo angɛ u bɛ ne wele o yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ n ka cɛ e tɛ se k'an ka misiri wele yan n'i y'o wele ko kelen a tɔ bɛ kɛ sa i b'i ka kɔlɔsi dogo i dufaro ka taa wele o ye k'i dogo mɔɔw la k'a sɔrɔ ala ɲɛ b'i la bon kana sɔn i ka alabato ka kɛ ten misiri min ni a dagalen don aw ye i n'i ka kɔlɔsi i n'i ka bolola nɛgɛ a kɔrɔ ye di bolola nɛgɛ baba min filɛ nin kamalen ye bolo k'a la ne delila ka questionner misiri dɔ kɔnɔ nin na o ko mais ko nɛgɛ ye ne cɛ ɲɔgɔnkɛ bolo k'a na ko yala ko ni sariya jumɛn ko sariya foyi tɛ yen u ye kuma cɛya n y'a fɔ ye n ko kuma na alakira ma nɛgɛ duloki don wa o k'o y'o don n ko kuma a ma gbɛtɛrɛ minɛ a bolo kɔnɔ wa a ma seliji minɛ ni nɛgɛ duloki ye ka seli wa a ma seliji minɛ ka nɛgɛ kunkuru cogo ka seli wa n ko kuma k'a fɔ aw ye ka d'a kan samara dagalen don ka seli n'a ye misiri kɔnɔ waati jumɛn b'a la a y'o fɔ silamɛya gɛlɛya yɔrɔ filɛ nin ye n t'a dɔ de ye ka don k'i jɔ i ka samara min k'i jɔ n'a ye ka seli n'a ye ala yɛrɛ ko ten samara b'a la samara bɛ seli nka e ka taa ni samara ye misiri dɔw la bani mais o ma cɔ la nin ye samara ye haramu ye samara ye haramu fo ka n'a tɔ kɛ k'an ka misiriba kɔnɔ i bɛ maa o maa don jɔ ye samara b'a kama kɔrɔ bari u na sera u yɛrɛ dama ɲɛ fɛ bari i b'i ka mugu ɲuman da dɔrɔn dɔ b'a fosi siga t'a la ni fɛn wɛrɛ ma daga zo m'a don i daga misiri kɔnɔ o tuma na silamɛw misiri jɔra a y'a dayɛlɛla bi a kunɲɔgɔn ye an tun b'an ka taa taama min na bani wɔ an y'a bɔ a nɔ fɔlɔ awɔ bari kɔlɔn minnu kan ka dayɛlɛ kɔlɔn saba bɛ yen u bɛ ka firi fo ka tiɲɛw jigin n'o tiɲɛw jigi daminɛ n'a fɔra an ka taa bani kɔ bi sini an ka taa nin baara in kɛ mawuluduba in ka tila ka segin o kunɲɔgɔn filanan a ma nɔgɔ dɛ ne ko bɔn a y'a bɔ a ma a k'a bɛɛ kɛ kelen ye n'u tilara a b'an na dɔnniya an bɛ taa ka mawuludu an bɛ kɔlɔn ninnu dayɛlɛ yɔrɔ in ka jan ale yɛrɛ tuuru i bɛ taa sɔrɔ mɔbili b'an bolo yan dɔw bɛ 70,000 ni min n'a fɔra e ka taa n'o 3 ye an k'o kɛ ka ala ko dɔw kɛ o ka fisa hali n'a bɛɛ ye ala ko ye an ka dɔw k'an kɔrɔ min ka surun an na yan o kama olu bɛ silamɛ bɛɛ ye nin juma in an bɛ ala de deli ala k'a k'an ka juma ye lahara don n bɛna fɛn kelen fɔ aw ye a ti min dɔn silamɛya la n bɛn'o de fɔ a ye a bɛ misiri dɔn wa aw y'a dɔn seli yɔrɔ dama de ye e ɲɛ bɛ kilasi ninnu na n'i taara kare da la n'i ye biye tigɛ u tɛ t'i jɔ kare kolo kan o u tɛ taa fauteuil dɔ yira i la ɲɛ bɛ nin fauteuil ninnu na misiri bɛɛ tɛ alikiyama bon alikiyama jumaw de bɛ na tɛmɛ de i bɛ jumaw natɔ de buraku donni m'u kɔrɔ u bɛ na kɛ hi ka n'u cu juma bɛ jigin k'a jɔ maaw ka juma misiriw minnu bɛna don alijinɛ na o de ko don dɛ nka juma dɔw bɛ kɛnkɛtɛ ka t'u jɔ jahanama so da la. ala kana da kɛ o juma ninnu i b'a juma misiri belebelebaw olu cɛ ka ɲi i jɔn bɛ dɔw la olu yɛrɛ ye misiri koloni ye olu dɔw bɛ sɛnsɛn ka n'olu jɔ aranfilanan la ten an ye maa minnu bɛna minɛ de k'u susi k'u bila don alijinɛ kɔnɔ a bɛ f'u ma a taara yɛrɛw ka so ala ko ko k'aw fo ala ka talibaw ye a y'a min a ka dumuni kɛ ne bɛ fɔ nin yɔrɔ in de la de
ite foya yoro la ni senye damata wallahi buraku de bin na dro anu til ku bla jogo juma fam me o kara bla ilawo e ka sheba she sandra talibe de bula sheba na dona ala ide bu kunta no ti de bu sira bel misri talio te foya ala ka buraku wallahi ha tate kana joti buraku era ka ala sororo de o ala yu gawde kamu ni meleke kamaman nuni taala de mana ni ne ba nyefe ni femi fo ay dro aya chesri aya de umla misri sreka na akanu toide na ya makla wallahi taala akanu toide no ta makla ndem sere munu fle ni nunu chiwerete nunu na ya ablemu dalade hali na minye mafie janvier do premier janvier somo Azire metashmat na daina anya papa Noeli de abidenda mo uta ko papa Noeli fula dodo chegorobani nujima dife bala turube ya dem senti ko jugo do dem sani do taro sadro dore ko wa fula ni jeda yibe ko bebe ni futuba wallahi o bebe ni nujibala o te tranjea nye fula nye anana yira ko ne ka fula ni ngai ne amele ngai ni sa ko ngoni ndanda anya baharo wallahi sigatala akurata ngoni ndanda o jeni ngo ni fula do sai yame ni abla tasmaro o yoro bende aye mo mo ni na mo de dimsani do bi na ni de wallahi toge ujolu la de amele ka de mo ja tula chane ma ka chabe dem se di ko jugu sigatala anya to ko no ni da to swara yele ka bo fo ga se apo Allahu akbar atakbir atakbir sama takbir la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne to ni do ala olode bari ne enda kalanike kanga demse yake ama ado ma do ma tranje ko do on ya do ko ya on ga silame demse no do sira olu manga kata afofo lu bito tiga ko do afeti me ne de ko on e finu ti ka fini ala kira muhammadu alayhi sami dama sallallahu alaihi wasallam akasanu sirado jeledo wallahi lelenu dina werete kalu shuri dina mingele kan kabu atobi el dinu kayina ale de dine mi klelelu amo de la salame dine ni salame mi de kera kore ke bae ola o de fevere de ibrusa ma awbe misri mina ni siga taula ala kola misri nyora ka daw mo ala kama misri na kunyora projet mo fe no bo be ka usama zama sa ay panda vura nyonga aya ke tamme utala nere de kalila ka ala nyami nyine ala fe wa ala yake ni nere mi nyini ala ede yake kera ko wani ne kuno wallahi ni ne kuno ngame nebo inanga kabla ya Allah jodo ina ta chefla min joro kai min jo manja mari je hereti so wallahi mana ne ba nyini au fe ay misri strata ma fikrila jumala watula akana ke juma kile nyere ay tama ka ta sel misri ngora ya ala ka soyi wallahi fi sagrila marke kajo wa mabbi ma ka kajo ala kama yani misri ngajo ka kwanye juma kile misri do ina do mane welewa ako shebo nyewa kene chima ni muwa akira ika fodro kala nengu sigi aya dela yinu de kadinya o ka dela yinu kaira shengili ngenye akira tandera ali no kunye million bakele ni no pata wallahi mo be ndekeli sigatala sigatala akira ka fonya na bi ba kululo ako nsigi ngunda ni tubaruke minga go odena na mwele ni ka jira na ko bara ko abe ka ba duma nye bara nzoro ka bi nona Europe shego manu nzoro ne dalelo ne be ngala mo wallahi nywa ya minge de na jara alai ala fle ka tafa ala ya re ko base baharu wa ko ine ni wa ne ka di bara nunu bebe keni inde dana ya ta ne do bi kuma telephone na de na fara shego amaru do ngo ba fa de shego ala kama atike mi jofla ke fo ma fa ayi
nera de atoy ko do flagani ne de do ika kuma fo o kuma ni ndi femere de ni ala ye dana ya ka fo mo yi do bare bana do ne misiri de fle aw ko nama misiri fa aya ate misiri ko ko do misiri ko ko ti femere aljina siradu wa fotay do kare ko no mi manda ka tani burabu gala ni ga doni ma che ya ko bare man ay do ala sona o kuma ne ni fo ka fo ala ka duma were da wudi mi mbeke we ko were wude wudi mi mbeke ko were do ki sunya ala la o fere o doyi mo mi me na lasi ka fo asafurla ala ya famo asafurla ala ya famo o yanga wazifa ni hadrai mi na no fo ka fo la ilaha illallah la ilaha illallah magrate ala ko ma mi no fo ani juma bana min dara ka chula ese awe kelenye ya fo na sika kelenye bare ala ko kaye nyafa dele no si faru aye nyafa dele akane ala tando wa bokurata wa asila ko mo ali wulada otuma daile layi nami wazifa ke ayaka ayena mimi sekana na ni fitru do ayena mimi sekana sele fana do lazara do ayena mimi sekana ibi juma seli yoro o ika misiri sebele me allahumma fuzu wala taala da misiri do akana klo kala ibi juma seli yoro o allahumma fuzu wala ka sebele be ka fo karsabe ni juma ina wa nasara ni da bi ga lijine kulo ben kuma in bɛ taa siga t'a la o kuma min fɔ a ye nin don ala ka jama wɛrɛ ala k'an sago la alhamdulilah